An balimaw ani wula Mohamed Touré ka bɔ Amérique faba la Washington DC VOA soba kɔnɔ n'o studio 6 ye. Nɛgɛ ɲɛ 12 o bɛ yan nɔ Voix de l'Amérique la. Ayiwa bisimila Mali kura kɛnɛ kan. Bi tarata don kibaruyaw fanba bɛna boli ninnu de kan. Lakana ko Tɔnbukutu mara la an bɛna kuma fana sigida tilennenya don Mali la. AES jɛkulu ka lajɛrɛ Burkina Faso, Senegal lahalaya o bɛ cogo jumɛn bi na. Laginɛ kibaruyaw ka fara Biden ka taama Californie mara la Amérique jamana la yan. Ukraine kunnafoni labanw ka fara an ka bi don farikolo ɲɛnajɛ kan ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Ninnu de bɛna kɛ an ka bi kunnafoni kumabaw ye k'a lasaw ma. Mali finitigi jalatigi min bɛ finitigi wulikajɔ n'a bɛ wele ko opération Maliko o ɲɛmɔgɔya la colonel Ɲangado tun bɛ kunu tɛnɛndon Ber sigida la n'o ye Tɔnbukutu mara ye walasa ka sɔrɔdasi minnu sen bɛ o yɔrɔ la wulikajɔ nin na k'u dusu don kosɛbɛ. O fana na dumunikɛ minɛn tɔn 10 dira sigidadenw ma. VOA Banbara lasigiden Tɔnbukutu Aluseni Alhaji bɛ a kunnafoni lakala ye. An ka tugu a ka kunnafoni kɔ. Sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ don min nana a tɔɲɔgɔn sɔrɔdasi dusukun lami Ber kɔnɔna la min kɛra tamasiyɛn ye lakanako ta fanfɛ. Colonel Seydou Ɲangado opération Maliko secteur 3nan ɲɛma don Tɔnbukutu. Cette visite d'autorité an ka nali kun ye ka maa gɛrɛ an ka mɔgɔw la k'u jateminɛ baara taabolo bɛ ka kɛ cogoya min na. K'a lajɛ fana an bɛna fanga mun fara baara kan ka baara taabolo jateminɛ. An ka kɛlɛkɛdenw u hakili sabatilen don u bɛ ka baara mun kɛ fana u bɛ ka nisɔndiya yɛrɛ. qu'il donne est satisfaisant. Colonel Oumar Kamara ka fɔ la ale min ye opération GTI Scorpion ɲɛmɔgɔ ye a y'a yira k'a fɔ sɔrɔdasi ɲɛma nali Ber o b'a tɔ dɔ bɛ fara jigisigi kan. An nisɔndiyalenba de don n'an ka ɲɛmɔgɔ minnu nana kow sɛgɛsɛgɛ. Ni nali bɛna dɔ fara jigisigi kan. Walasa ka dɔ bɔ gɛlɛyaw la min bɛ Berkaw kan kɛnɛya ko ani baloko la dufa 100 bɔɲɔgɔnko ye dumunifɛnw sɔrɔ i n'a fɔ malo ni ɲɔ 100 kilo ka maaw lajɛ n'a y'a sɔrɔ bana t'u la ani k'u furakɛ fu falaki o kɛra waleyaw ye minnu kɛra kɛnɛ kan. Capitaine Mohamed Alou Samake ale kɔni ye docteur ɲɛma ye a bɛ ɲɛfɔli kan ye a ko la. Nin ye baara ye mun b'a to an b'an jɔyɔrɔ fa. A fɔlɔ an bɛ mɔgɔw sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ ni bana t'u la ka sɔrɔ ka fura d'u ma. Filanan an bɛna fura dɔw yɛrɛ bila yan mun b'a to ni mɔgɔ b'a la u bɛna sɔrɔ CESCOM la walasa CESCOM bɛ se k'a ka baara kɛ nɔgɔya la. Fasojama nisɔndiyalen de ɲɛmɔgɔw kunbɛ minnu bololankolon ma na. Iltin Ag Alkamis ale bɛ Ber maire ka conseiller la. Ber mɔgɔw nisɔndiyalenba de don sɔrɔdasiw nali la. Aw yɛrɛ y'a ye jamaba min bɛ ka na o b'a yira maaw nisɔndiyalenba de don ni sɔrɔdasiw ka nali ye. Mɔgɔw tun sirannen don tun tɛ se ka bɔ an bɛ don min na i n'a fɔ bi mɔgɔw bɛ ka to ka baara la. Hakili jiginna Ber kabini san 2012 a tɛ Mali sɔrɔdasiw taya la kosɛbɛ nga kabini utu kalo tɛmɛnen san 2023 Ber donna Mali sɔrɔdasiw ka mara kɔnɔna la k'a sabu kɛ MINUSMA min tun ka dagayɔrɔ don a taara k'a to Mali bolo. An bɛ waati min na i komi sisan Ber kɛra a yɛrɛ ta ye fasojama bɛ ka ɲɛsin u ka baara ma ani lafiya bɛ ka na dɔɔni dɔɔni. Ni Aluseni Alhaji ka laseli ye VOA Banbara tɔgɔ la ka bɔ Tɔnbukutu. Nin tarata don ye diɲɛ tilennenya don ye Mali kɔnɔ n'o ye justice sociale ye. An bɛ se ka mun kalan sigida tilennenya la nin don nin na ka ɲɛsin tilennenya ɲuman ni bɛnkan ma tilennenya ni jamanadenw jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun de ye. VOA Banbara lasigiden ka bɔ Bamako Mariam Kuyate b'a kunnafoni walawala ye an k'a lamɛn. Sariya damakɛɲɛli Mali jamana kɔnɔ yala a labatolen don wa a lakodɔnnen don maaw fɛ wa maliden dɔw bɛ o ɲininkali jaabi an ye. Ne tɔgɔ ye ko Awa Traoré. Ne bɛ se ka fɔ ko justice sociale bɛ yen, bɛ se ka fɔ justice sociale tɛ yen. Justice sociale bɛ yen ka d'a kan adamaden bɛɛ n'i ka hakɛ don. N'a sɔrɔ dan sagola yɔrɔ min na i ka hakɛ kan, i kan ka wuli ka justice baarakɛlaw ɲini o bɛ se ka i ka hakɛ segin i ma cogo min. Nka n b'a fɔ fana ko a tɛ yen mun na ni mɔgɔ ma dɔn ko droit yɛrɛ b'i fɛ kuma tɛ devoir ma. Hali n'a sɔrɔ dansago kelen ka hakɛw kan e tɛna wuli ka ɲɛɲini o mun fana kan ka a ko ɲɛɲini ka don e bolo olu fana tɛna kuma. Ne tɔgɔ ye ko Salimu Kulibali n ye lakɔli karamɔgɔ ye
n b'a fɔ k'a fɔ ko bɛɛ dama man kan sariya la Mali kɔnɔ bibi in na. Mali sariya ko ye setigi ko de ye. Mali kɔnɔ mɔgɔ mun bɛ faga na don mun na olu de b'u sago kɛ maa tɔw la o wagati kɔnɔ la. Nka min ye justice sociale a ma faamu min ye sigida denw fɛ. Donc a ka kan min ye ɲɛmɔgɔw ye hali bi n'a ka biya fɛn min ye kiriko bunako ye u ka se ka ɲɛfɔliba kɛ a ye fasodenw kan. Bari n'i ye maliden ta ayiwa fan caman k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ maa minnu ti ayiwa kiiri sariyaw dɔn olu de ka ca. Ka sanga ni hakilina ninnu ma sariya tigilama dɔw ka fɔ la ko yaasa Mali sariya damakɛɲɛli o ka se ka don ba la ko fɛɛrɛ dɔw kan ka boloda. Brahima Diallo kiiritigɛla don. Pour que ka se ka justice sociale don ba la a bɛ kɛ mɔgɔ caman ba kɔnɔ ko ka baaraw créer ka dɔ fara saraw kan i y'a faamu oui o bɛ se ka k'a la mais o dɔrɔn tɛ justice sociale nafaba ye mun ye ka kumada di baarakɛlaw ma baarakɛlaw ka kuma sariya kɔnɔna na ani ka tila ka o danbe sigi o ma baarakɛlaw ka danbe ka sigi o ma o ka bɔ yen politiki mɔgɔw olu fɛnɛ n'o ka hakɛ fɛnɛ kan ka d'u ma ani kɛnyɛrɛ ye baarakɛlaw donc nin bɛɛ de kan ka bila a ka hakɛ kɔnɔ o de bɛ kɛ sababu ye ni justice sociale yɛrɛ ni bɛɛ b'i ni yɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔ et puis maa si tɛna i yɛrɛ ye k'a fɔ ko i fili bɛ bolo kɔfɛ a ko la o de b'a a don da la. Amadou Cissé ni ale yɛrɛ ye sanfɛ kalanso karamɔgɔ ye a ka fɔla ko yuruku kɛlɛli ko bɛ se ka sɔnɔgɔya don sariya damakɛɲɛli la Mali jamana kɔnɔ. N'a hakili la justice sociale Mali bɛ autorités ye baara mun boloda mun y'a sira ɲuman yɛrɛ ye pour que jamanadenw bɛɛ ka se k'u hakɛ sɔrɔ ni dɔrɔmɛ 10 de ye Mali ye a ka don Mali kunko la ni o dɔrɔmɛ 10 donna Mali kunko la ko wari bɛɛ ka taa sira fɛ jamana wari ka gérer ka ɲa. K'aw ladɔnniya ko bi février kalo tile 20 o ye sariya damakɛɲɛli don ye diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yaasa maa si kana kɛ kɛrɛfɛden ye sigidaw kɔnɔ sariya bunakun kan. Jateminɛkɛla caman y'a yira k'a fɔ ko sariya ka latilen maa bɛɛ k'i ka hakɛ dɔn yaasa bɛn o bɛ sabati sigidaw kɔnɔna na. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Sisan an bɛ taa Burkina Faso ni AES tɔndenw ka fanga gɛlɛyaw haminaw ko la n'o ye Mali, Burkina Faso ani Niger ye. Ni jamana saba ninnu ka kurantɔn ɲɛmɔgɔw bɛ lajɛba la Wagadugu. Laɲini ka fɛɛrɛ ni siratigɛw ɲini walasa k'u ka jamanadenw ka kuran mago ɲɛnabɔ. O kama VOA Bambara lasigiden Wagadugu Kada Traoré min bɛ kɛnɛ kan ale b'a kunnafoni walawala an k'a lamɛn. An bɛ waati min na i n'a fɔ sisan kuranko kɔni o ye gwɛlɛyaba ye Mali, Burkina Faso ani Niger jamanaw fɛ. O jamana saba minnu fara ɲɔgɔn kan ka se ka fara ɲɔgɔn kan jɛnkulu dɔ bila sen kan farafinna tilemɛfan na an bɛ wele ko AES Alliance des États du Sahel. Kama sɔrɔ ni jamana kɔfɛlen ninnu ka kuran fanba bɛɛ bɛ bɔ u ka dafɛ jamana dɔw lera a yera ko sisan gwɛlɛya kɔni bɛ olu ni o jamana ninnu cɛ sabula kuran kɔni o tɛ dira olu ma tuguni. O le kosɔn AES jamana ka cikɛda minnu bɛ kuranko kunna olu ye ɲɔgɔn kafo Wagadugu kɔnɔ yaasa ka se ka fɛɛrɛw bɛɛ bila sen kan min bɛna se ka to olu ka se ka kuran sɔrɔ ka di o ka jamanadenw ma. Yakuba Guba Zabre ale ye Burkina Faso ka ministre ye min ka baara ɲɛsinnen don kuran yelen dugu jukɔrɔ nafolo ani kabakuru baarakɛlaw ma. An k'ale lamɛn. Comme vous le savez, la question énergétique occupe une place importante dans les politiques au niveau de ces trois. A yɛrɛ b'a lɔn a bɛ cogo min na o kuranko o lɔyɔrɔ ka bon an ka jamana saba ninnu ta kɛwalew kɔnɔ o ra a tun ka kan an ka ɲɔgɔn hakili jigin na fɔlɔ ka se ka an ka yiriwali basigi ni min nana bɔ sigikafɔ ninnu na an bɛna kuma ninnu jamana saba ninnu gouvernement fɛ o b'a lɔn fɛɛrɛ min bɛ se ka ta ka se ka kuranko yiriwa an ka jamana ninnu kɔnɔ o bɛ kɛ sababu ye fɛɛrɛ bɛna sɔrɔ jamanadenw bɛɛ lajɛlen ka kuran sɔrɔ an b'o sira taama. L'accessibilité d'énergie pour l'ensemble de la population de façon générale. Hakilina jigira Niger ka kuran fanba bɛɛ tun bɛ bɔ Nigeria le, Mali ta tun bɛ bɔ Côte d'Ivoire le, Burkina ta yɛrɛ tun bɛ bɔ Côte d'Ivoire ani Ghana le. Roger Ouedraogo ale ye Burkina Faso ka kuran cikɛda ɲɛmaa dɔ ye min ka baara ɲɛsinnen don ka se ka kuran sama ani ka tilan duguw ani ɲɔgɔn cɛ.
an k'ale ka ɲɛfɔliw lamɛn. Il faut dire aujourd'hui que le Burkina Faso a donc bibi na Burkina Faso ka kuranko ale basiginin no an bɛ min kuran min dilan ale ni makoya bɛ min na o ni ɲɔgɔn cɛ nka a basiginin fana ale fana siginin tɛ ka ɲa bari a bɛ se ka kɛ a basiginin no sisan yanni sini makoyaw bɛ tɛmɛ anw bɛ se ka kuran hadu min bɔ kan. bibi na an bɛ kuran min bɔ o ye megawati 300 ye tuma dɔ mako bɛ taa kɛ min na o ye a 500 ye. Donc les chiffres sont pas exacts mais c'est juste un chiffre global que je vous donne. Ka ta bi tarata kan fo ka taa bila lamusa natara ni jamana saba ninnu ka cikɛda minnu bilanin no kuranko kunna olu bɛna se ka sigi ka fɔ kɛ yaasa ka se ka fɛɛrɛ ɲɛnaman di ka kuranko o nɔgɔya u ka jamanaw kɔnɔ. nin tun ye Kade Tarawele kumakan ye ka bɔ Wagadugu, Burkina Faso. Senegal a bɛ komi politiki gɛlɛya nɔgɔyara dɔɔni kabini sariya sunba ma sɔn kalata ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ i n'a fɔ jamanakuntigi Macky Sall ye a laɲini cogo min na. O la kabini jumadon politiki kasoden 300 ni kɔ bilala ka bɔ kaso la. Ni tun minɛnen don wulikajɔw sen fɛ. VOA Bambara lasigiden ka bɔ Dakar Nama Jara ale b'a kunnafoni walawala ye an k'a lamɛn. Senegali a bɛ komi politiki mankanw kɔni bɛ ka ban bawo sikafo fɛɛrɛ bɛ ka sigi sen kan walasa ka bɛn waati dɔ kan jamanakuntigi kalata ka kɛ i n'a fɔ sariya sunba y'a laɲini cogo min na. O la walasa sikafo in ka waleya bɛɛ sen ka yala kabini juma tɛmɛnen marabagaw ye kasoladen 300 ni ko bila ni tun minɛna politiki mankanw sen fɛ kabini san 1921 na 2021 kana bila ɲina san in na. A jirala ko nin dɔgɔkun in kɔnɔ mɔgɔ 400 ni ko wɛrɛw bɛna bila bawo mɔgɔ hakɛ minnu minɛna kaso la politiki mankanw kosɔn a ka ca ni mɔgɔ 1000 ni ko ye. O kama Senegali kiritigɛla minisiri Maître Aissata Tall Sall ni kunnafonidilaw bɛ kuma ɲɔgɔnya la an bɛ waati min a ka kumaw bɛ ka boli politiki kasoladenw ka bilaliw de kan. Jango fanga sina Ousmane Sonko n'a ka cɛbɔ Basiru Joma Fayi ka bilali kɔɲɔw. K'aw ladɔnniya fana muso min tun bɛ fara cɛbɔw kan Rose Wardini n'a fɔra ko fasodenya 7 fila yera bolo n'o ye nationalité 2 ye Faransi ni Senegali taw kunu a yɛrɛ y'a jira kunnafonidilaw la k'a y'a sen bɔ jamanakuntigi kalata la. An bɛ waati min cɛbɔw kɔni ni kampaɲiw bɛ ɲɔgɔn na jamana fan bɛɛ hali ni waati ma fɔ jamanakuntigi kalata la fɔlɔ. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara. Sisan an ka bi kunnafoni wɛrɛw lamɛn ka bɔ duniya fan wɛrɛw la. OMS n'o ye duniya kɛnɛya tɔnba ye o ye lasɔminikɛ tarata don sumaya banakisɛ jɛnsɛnni teliyala diɲɛ fan bɛɛ ni mɔgɔ 306 ni kɔ dɔ fɔra salon n'o ye 779 ye san kelen kɔnɔ k'a ɲini ka boloci fanga bonya. Natasha Crowcroft min ye sumaya n'o ye ɲɔni o ni rubéole furakɛli fɛrɛ ladilikɛla ye diɲɛ kɛnɛya tɔnba la o y'a ka kunnafonidilaw ka lajɛ dɔ senfɛ ko an jɔrɔlen don kosɛbɛ fɛn minnu bɛ ka kɛ ka ɲɛsi sumaya bana ma n'o ye ɲɔni ye. A ko ɲɔni sɔrɔli cayara ka taa fɛ OMS mara bɛɛ la fo yɔrɔ kelen n'o ye Ameriki gun ye. Faransi ye tarata don bingani minnu kɛra RDC ka jamana danpe kan ani fariyako minnu kɛra sivilu jamanadenw kan jamana kɔrɔyanfan fɛ k'a jira ko Rwanda ka dɛmɛ bɛ dabila M23 murutilenw ma ani ka kɔ Kongo jamana. Faransi jɔrɔlen don kosɛbɛ Kongo kɔrɔyanfan ko la Kivu woroduguyanfan ani kɛrɛnkɛrɛnyala Goma o ni Sake laminiw na. Bingani minnu kɛra RDC ka marabolo dafalen kan ani sivilu jamanadenw ka kow la olu tɛ sɔn ka kɛ ni ministriso ka kunnafoni dɔ ye dunanw ka kɔɲɛw la. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. An balimaw halisa a bɛ Mali kura de jɛmukan kan an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 sanfɛ Bamako n'a lamini la Tomiya radio parisien fiɲɛ turukala 98.8 kan an bɛ sɔrɔ fana bɔlɔlɔ kan walima fiɲɛ sira fɛ n'a o ye an ka Facebook page VOA Bambara. Halisa aw bɛ Mali kura jɛmukan de kɛnɛ kan ka bɔ Washington DC Amérique faba la.
sisan an be segi soba nin kɔnɔ laginɛ sɔrɔsi fanga ye yamaruya di ko fanga cɛkɛda ɲɛmaw dɔ ka sɛbɛn n'o ye taamasɛbɛn passport ka minɛ ani ka u ka waribɔn jatew ka ɲɔngiri o kɔfɛ fanga cɛkɛda bɛɛ ɲɔngirila ka sababu kɛ dalilu ye minnu ma dɔn fɔlɔ VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré ale b'a kunnafoni la kalamɛ an ka lamɛn. Article 1er. Le gouvernement est dissous. Finitigi minnu ye fanga ta fanga d'Afrique kelen kɔfɛ septembre kalo san 2021 ye laseli kɛ kunu alamisa Conakry dugu kɔnɔ k'a fɔ k'u ka jamana fanga ɲɔngirila min tun sigira kabiri juillet kalo san 2022. Les secrétaires généraux et les secrétaires généraux adjoints jusqu'à la mise en place d'un nouveau gouvernement. Jamana finitigi kulu minnu bɛ fanga kunna ye alase o senfɛ ko ministri minnu ni olu tun bɛ u ka jamana fanga kɔnɔ bɛɛ lajɛlen ka wari jiginɛ n'a bɛ wele ko compte bancaire laminɛna ka fara u ka bugulatigɛ sɛbɛnw kan mun bɛ ta u bolo ka taa jamana kɔ kan fo ka taa se jamana ka bolimafɛnw ma minnu bɛ u bolo ko olu bɛɛ lajɛlen minɛna ka bɔ u ka ministriw bolo jamana fanga kɔnɔ ani fɛnɛ ko ka fara u ka dalakɔlɔsibaga garde corps kan ka fara u kɛrɛfɛ cakɛlaw kan ni kunnafoni ninnu bɛɛ lajɛlen nasira u ka finitigiw ka ɲɛmɔgɔya so chef d'état-major ɲɛmɔgɔ fɛ général Ibrahima Sori Bankura min kɛra u ka jabarani so kan a kunnafoni lase waati finitigi 20 kɔ yera a kɛrɛfɛ jabarani so la an bɛ waati min na ko sisan ko kunnafoni jɔnjɔn kelen fosi kɔni ma sɔrɔ min lasera jamanadenw ma kun kelen min y'a to ni hakilina ninnu taara jamana ɲɛmɔgɔ fɛ ni ka jamana fanga ɲɔnkiri sanga 3 ɲɔgɔn de kɛra u ka jabarani so gale RTG kan ka ta sibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa jamanatigi colonel Mamadi Doumbouya ma o laseli senfɛ u y'u ka kɔkɔrɔmadonni yira kosɛbɛ ka taa jamanatigi ma ani fɛnɛ ko sɔn kelen don a ka jamanatigiya ma a kunnafoni di senfɛ laseli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛra min bɛ tali kɛ hakililajigi kan ka ɲɛsin u ka baaraw yɛlɛmacogow fan fɛ ka sɔrɔ u ma perepereli latigɛ fɛnɛ di u koɲɛ kan nka kunnafoni laban sɛgɛsɛgɛli minnu kɔni binna y'a yira k'a fɔ ko ni waati laban ninnu na bɛnbaliyaba o tun donnen don u ka jamana fanga kɔnɔna la ko min daminɛna kabiri ni février kalo in daminɛ waati jamana faaba kɔnɔ Conakry ko camanba de bɔra girinkajɔ ani nisɔngoya waliw la jamana faaba kɔnɔ Conakry. Mamadi Doumbouya, je vous remercie. Nin tun ye VOA Bambara kunnafonidila Mariam Traoré kumakanw ye an ka foli b'a ye. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ binna kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen. Yan nɔ Amerik jamana na jamanakuntigi Joe Biden bena taa bɔ Californie mara la bi tarata don walasa ka wari lajɛ dɔ kɛ a ka cɛbɔya kama sarati kura laɲini na tile 3 taama senfɛ o mara kɔnɔ. VOA Bambara kunnafonidila Kayatu Traoré be a ɲɛfɔ an ye an k'a lamɛn. Biden bena fɔlɔ ka taa bi tarata in na Los Angeles nafolo faranka kɛnɛ sigi bɛ kan ka makɔnɔ yɔrɔ min na sabila labɛn gɛlɛnw nafolo ko ta fanfɛla la bolodalen bɛ a bolo yaasa a ka se ka a ka yɛrɛ ko fɔ n'o ye a ka campagne sigi ne fanga ani ne a musakaw tɛna dɔgɔya fiyewu ka kɛɲɛ ni a fadenkɛ Donald Trump parti républicain ka cɛbɔ ye ani min kan ka ɲɔgɔn ye bagolo siman kan kalata nata ninnu na. Biden ka campagne kulu ani comité national des démocrates ye $42 million minnu dira mɔgɔ 422 ɲɔgɔnna fɛ janvier kalo la laseliw kɛ. Biden ka dɛmɛw sɔrɔlen nafolokun janvier kalo tɛmɛnen ninnu na kɛra $130 million ɲɔgɔnna ye. Biden ka yɛrɛ kofɔ kulu ye kofɔli kɛ marayɔrɔ 3 ɲɔgɔnna kan Michigan, Wisconsin ani Pennsylvania minnu kɛrɛnkɛrɛnnen don kosɛbɛ ni kalata nata ninnu na ne Trump lagosili ye ka da a ka bagabagalikanw kan a ye minnu fɔ ka ɲɛsin OTAN ka kulu ma. Look, the way they're walking away from the threat of Russia, the way they're walking away from NATO, the way they're walking away from meeting our obligations. Biden ye kofɔli kɛ fɛnɛ wasaden républicainw ka sindali la sariya kisɛ danatigɛliw kan wasabulon kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni kɔkan dɛmɛ nafolo ba ye min musaka bɛ t'i jɔ fo $95 miliyari la ne a miliyari 60 ɲɔgɔn na o tun bɛna bila ka taa boloma dɛmɛ lase Ukraine jamana ma a ka kɛlɛ la Rusi jamana kan. We already have sanctions moving and we're considering additional sanctions, yes.
nin tun ye VOA Bambara kunnafonidila Kayetu Traoré an ka foli b'a ye. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadu wa alihi wa sallam. Sheikh Usman Madana Haidara Kando ka wele da Mali dembe ani jembe fɛn min se ka jɛn lafiya bi ani k'an lafiya an ka duw kɔnɔ n'an ka sigidaw la bɛn de don. Mana an ka lajɛ ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ka yafa ɲɔgɔn ma fɛn minnu tɛmɛna ka Ala wele fɛn minnu bɛna Ala k'o hɛrɛ di an ma ani an kɔ bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn bi jɛn dilan bi bɛn de don. Ala ka bɛn sabati, Ala k'an bɛɛ bila sira ɲuman kan. Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Ukraine jamana na a yirala k'a fɔ ko Rusila finitugu donna Advika o mara kɔnɔna na kalo dama kɛlɛw kɔfɛ. VOA Bambara kunnafonidila Modibo Dambele ale b'a lakalen an k'a lamɛn. Irisi jamana sardasiw ye laseli kɛ tɛnɛndon k'u ka finitigilakaw ye Avdivka dugu minɛni ko o kɔni banna ko yɔrɔ minnu tun kɛlen k'u kolo gɛlɛya dugu kana se ka minɛ ko olu fɛnɛ olu binna Ukraine ka nin kɔrɔnfɛ dugu in kɔnɔna la. Ja minnu bilala tarata don i bɛ sardasiw tɛmɛtɔla ye so dɔw ɲɛma minnu tiɲɛnen don. Irisi sardasiw ye minnu wele ko dugu karankafalen don nin wagatinin na. Jaw b'a Ukraine finitigilakaw yira gare dɔ kɛrɛfɛla la u bɛ kan k'a lajɛ u b'a sifilɛla k'u bɛ kan ka mun minɛ. Irisi sardasiw y'a yira k'a fɔ ko marifakisɛ dɔw fɛnɛ minnu ma ci olu sɔrɔla kɛnɛ kɔnɔna la ani maramafɛn marayɔrɔ dɔ minnu dilanna u ka kuma la États-Unis ani République tchèque la ani u ka gɛlɛden dɔ ni o ye milimètre 120 ye olu fɛnɛ sɔrɔla so dɔ kɔnɔna la mun bɛ kɛrɛfɛla la ye. Sardasiw u ye sardasiw ka dumuni dɔw fɛnɛ yira ye u ye minnu sɔrɔ kɛnɛ kan ani u ko sarala kɛlɛkɛla dɔw minnu bɛ bɔ Canada ani Georgie k'olu fɛnɛ tun bɛ kɛlɛ la dugu kɔnɔna la. Ni kunnafoni minnu dila Irisi jamana ka sardasiw ka minisiriso fɛ a ma se ka sɛgɛsɛgɛya AP kunnafonidiso fɛ. Avdivka dugu ale kɔni minɛna Irisi jamana sardasiw fɛ kalo caman kɛlɛjugu kɔfɛ. Na kama dogo Mali kura au na kama dogo nyana na kama dogo Mali kura yo au na kante dogo nyana Washington konona na le ina kama dogo nyana. Sisan an ka bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni lamɛn ka bɔ Bamako Chaka Traoré bolo. Serantolanta bunagun kan farafina serantolanta ɲɔgɔn kunbɛ ba min bɛ soden serantolantanaw kofɔ cɛkunda a tako segina labɛnniw bena daminɛ bi tarata doya in na février kalo in tile 20 san 2024 na Mali fan fɛ a ɲɔgɔn kunbɛba tɔgɔ CHAN championnat d'Afrique des nations min ye Mali degeli karamɔgɔ ye Jibril Dramé don a ye serantolantana mɔgɔ 47 sugandi fɔlɔ minnu bena degeliw daminɛ stade du 26 mars annexe la Mali serantolanta fédération ɲɛmayaso ka laseli la min tɛgɛnɔ bilara kunun tɛnɛ février kalo tile 19 san 2024 na a y'a yira ko degeliw bɛ kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 3 ntɛnɛ tarata ani araba k'a daminɛ nɛgɛ ɲɛ 8 sɔgɔmada fɛ ka kuncɛ nɛgɛ ɲɛ 10 sɔgɔmada fɛ o kɔrɔ b'a yira dɔgɔkun o dɔgɔkun degeli baaraw bɛ kɛ lɛrɛ 6 kɔnɔna na CHAN hakilina jiginna a daminɛna san 2009 a tako seginna de bɛna tan keniyakaw fɛ yen san wɛrɛ 2025 o ɲɛbila ɲɔgɔndanw éliminatoire ko don o de labɛnniw de bɛna sigi sen kan CHAN bɛ tan san 2 o san 2 ani CAN cɛ kɔrɔbalenw ta bɛ to ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ Mali yera CHAN kɛnɛ caman kan Mali yɛrɛ delila ka CHAN final tan siɲɛ 2 siɲɛ fɔlɔ la n'a ye CHAN final ɲɔgɔndan tan Jibril Dramé de tun ye degeli karamɔgɔ ye o Jibril Dramé min bɛ Mali CHAN équipe kunna an bɛ don min ko bi a y'a yira ko ale ka laɲini ye kelen de ye Mali ka qualifié ka taa CHAN final kɛnɛ kan Kenya san wɛrɛ 2025 VOA Bambara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli don. Ekɔlidenw fana bɛ ka wuli kɛrɛfɛlaw la cɛ kuma caman ko kalanko tɛ ka ɲɛnabɔ foyi tɛ ka ɲɛnabɔ a bɛ ɲɔgɔn k'olu ka gɛrɛw fana banna o tɛ ban fo ka taa diɲɛ ban
cɛ Mali kan o tuma Mali kalan ko ne ye jamana o jamana ye télé la ne ye Guinéen ye olu ka tenini wallahi blogini ye jɛmani ye tafini ye bulalama ye walima jepuni ye bulalama ye kulusini ye bulalama ye cɛmanu bɛɛ la diɲɛnatigɛ maa bɛɛ ka écoliden ye ko kayi ni maliyɛn da ye organisé ali Abidjan wa kalabilatini de b'o bɛɛ kan k'a sɔrɔ a compléni yɛrɛ tɛ tɛmɛ 1500 kan san kɔnɔ i b'o den fila tigɛ wuladani fɛ n'i ye min ko n'o jara i b'o dɔn i bɛ dɔ wɛrɛ dɔn nka anw da kɔmatakisi bɛ taa dozo fini ɲɛ koyokoyolen dɔ dilan ka t'o di denmuso ma i bɛ jateminɛ kɛ koyi u bɛ to ka taa ka zone na yan u bɛ to ka taa kɛ ne y'u lakɔlɔsi ko ali Abidjan yɛrɛ olu fana t'a cɛ kan olu ka teni bɛɛ ye kelen depuis a tɔgɔ de Layi Seku Umaru Tale ka tile o fini minnu tun bɛ yen nɔ n'o tun bɛ di o ka kɛlɛkɛdenw ma dɛ o de bɛ ka dilan Mali lakɔlidenw ye halisa. ma ko kelen na kɔrɔsi c'est vrai e ma kalan ne ma kalan ne ye paranti ye yɔrɔ jɔsi la mais cɛn fana niveau ka ɲi ne écoleden dɔw yɛrɛ n ko ne bɛ min dɔn lakɔli maître dɔw t'a dɔn. n ko kɔsan ne na dɔw ye to bulon kɔnɔ a ɲininkara ko qu'en pensez-vous ko nous qu'en pensons ne y'o lamɛn dɔrɔn dɔ y'a kɔrɔ fɔ ne yɛlɛla n baji kɔnɔ i kɔnɔ tun bɛ k'an dimi a don a bɛ maa kɔnɔ dimi niveau 0 hali bɛ bon c'est-à-dire a yɛrɛ b'an kɔnɔ ko président kura sigilen fana ko kow bɛna walawala mais dɔw fana bɛ k'a fɔ ko non k'a sigi tuma don k'an ka temps d'a ma ka jamana réorganiser wa k'a kɛ cogo di ko k'a fɛsɛfɛsɛ bon cɛ ze tɛ ka circuler de an ka ɲɔgɔn kan dabila wari tununa mɔgɔw la yɛrɛ de ze misɛnnin yɛrɛ de tununa maliyɛnw. laseli min bɛna mɛn aw fɛ nin bɔra colonel Mariam Sagara yɔrɔ uti kalo tile 11 san 2022 la. Colonel Mariam Sagara ye sɔrdasiw ka kuma lase soba n'o ye DIRPA ye o ɲɛma dankan ye. Aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni mun ye a ma fɔ ka taa marifa ta a ma fɔ ka dɔ wɛrɛ kɛ aw bɛ sɔrɔdasiw dɛmɛ ni kunnafoni di de i bɛ mɔgɔ i bara a tigi bɛ bɔrɔ t'a la don o don k'a don aw ka du kɔnɔ mun bɛ bɔrɔ kɔnɔ aw t'o dɔn aw sigilen don k'aw ba kun fo ni tiɲɛni kɛra don min na ko ja nin tun ye terroriste de yan'o ka kɛ mun na aw t'a ɲɛfɔ fɛn fɛn filɛ nin ye k'a fɔ ko u bɛ terrorisme ni fɛn kɛ an dɔw de don maliyɛnw de don an joli de don an bɛ se ka kuma u fɛ fɛnɛ sensibilisation na aw bɛ ka nin min kɛ nin ye taabolo tɛ a y'a dabila an ka na an ka jɛ ka Mali jɔ ɲɔgɔn fɛ n'an sera k'o kɛ ka caman bɔ a la sisan aw yɛrɛ b'a dɔn caman bɛ bɔ kɛlɛ la. Nin tun ye colonel Mariam Sagara ka laseli ye ka bɔ DIRPA la n'o ye Mali sɔrdasiw ka kuma lase soba ye. Mali ka di fɛn bɛɛ bɛ Mali kɔnɔ an bɛ pari wante mɔgɔ ma kɔnɔ diɲɛ ka di ni ɲanamaba kɔnɔ kana sira an bɛɛ bɛ bulonba kɔnɔ limu Mali ni ye Mali fasa ye limu Mali ni ye Mali fasa ye let's go. An balimaw waati ye ni bɛna dan sigi an ka bi jamukan na an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni jamukan labɛnna aw balimakɛ Sɛki Coro fɛ jamukan lasaraw ma ne yɛrɛ Mohamed Ture fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ la.